An balimaw ani ɲankuma Maliactu don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaruya min b'an bolo ka da kulu kan o de k'a fɔ sanjiba min kɔni nana Bamakɔ mɛkalo tile 16 kɔnɔna la n'a kɛra sababu ye ka tiɲɛniba kɛ walasa k'o tiɲɛni n'a ɲɔgɔnna caman bali. Bamakɔ meriba n'o ye meridi district ye o kɔni ye $972 labila dingɛw labɔli kama. A yirala k'a fɔ nin waleya ninnu yɛrɛ bɛɛ kɔni taara Bamakɔ meriba ka ɲɔgɔn ye de senfɛ n'o kɛra mɛkalo tile 20 kɔnɔna la. U y'a yira k'a fɔ sanjiba min kɔni nana n'o kɛra sababu ye ni mɔgɔ 15 ni tora a la ni so caman binna wa ni mobili caman taara o ko dafɛ ko u bɛna fɛɛrɛ sugu bɛɛ tigɛ yaasa hali ni san wɛrɛ bɛna a kɔni kana nin kasara ninnu ɲɔgɔnna kɔni kɛ bilen. O de kɛra sababu ye u y'a laɲini ka $972 kɔni labila walasa ka dingɛ kɔni labɔ. Ni dingɛ labɔ kɔni bɛna ɲɛsin kin minnu ma fɔlɔ o y'a ye kasara kɔni kɛra yɔrɔ minnu na kosɛbɛ n'o bɛ daminɛ Bamakɔ kin fɔlɔ la n'an b'a fɔ o ma ko commune 1 a kin 5nan n'o ye commune 5 ye a n'a kin 6nan n'an b'a fɔ o ma ko commune 6. A yirala k'a fɔ tiɲɛni kɛra nin kin ninnu de la kosɛbɛ o de la dingɛbɔ ninnu kɔni bɛna fɔlɔ nin kin kofɔlen ninnu na. Bamakɔ meriba mɛri n'o ye Adama Sangare ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin dingɛbɔ ninnu kɔni bɛna kɛ ko nka u bɛ welewelekan bila jamana kɔnɔden bɛɛ ma ni nin dingɛ kofɔlen ninnu kɔni labɔra mɔgɔw kana kɛ sababu ye ka ɲama bɔ dingɛ ninnu kɔnɔ ko n'o tɛ u bɛ se ka kɛ kasara wɛrɛ kɔni sababu ye. Kunnafoni wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de k'a fɔ mɔgɔ minnu kɔni n'olu wulila logement sociaux ɲinini kama n'o ye jamana forobaso ye o mɔgɔ ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu bɛna taa dagasigi la mɛkalo tile 24 kɔnɔna la n'o bɛ bɛn jumadon ma. Kibaruya min sera ma o y'a yira k'a fɔ ni maa kofɔlen ninnu kɔni n'olu y'u ka sɛbɛnw ladon logement sociaux kɔni ɲinini kama a bɛ wagati jan bɔ u sigilen don a mɛnna k'o jaabi kɔni kɔnɔ. Hakililajigila an b'a yirala k'a fɔ avril kalo tile 16 tɛmɛnen ni maa kofɔlen ninnu kɔni kun kan ka taa dagasigi la min na u ka laɲini kun ye olu y'u ka papier ladon kun kama ko n'o kun tɛ ɲɛnabɔ jaabi kɔni ka bɔ k'a se k'a dɔn mɔgɔ min kɔni bɛ so sɔrɔ o ni mɔgɔ min tɛ so sɔrɔ. O dagasigi kɔni ma se ka bɔ bilen sabula minisiri min kun bɛ yen n'o kun sigilen don jamana soko ɲɛnabɔli kama o kun ye nin maa ninnu hakililatigɛ k'a fɔ ko jaabi bɛna bɔ sɔɔni. Nka fɔ an filɛ nin ye wagati min na sisan a kɔni yirala k'a fɔ jaabi foyi kɔni ma bɔ ni maa kofɔlen ninnu kɔni kun kan ko ka fɔlɔ. O de la u fana y'a laɲini k'a fɔ ko mɛkalo tile 24 kɔnɔna la n'o bɛ bɛn jumadon ma nɛgɛ kanɲɛ 9 wagati olu bɛ taa dagasigi kɛ minisiriso la min ka baara bɛnnen don jamana soko ɲɛnabɔli ma ko wa olu tɛ taa ka bɔ nin yɔrɔ kofɔlen in na fo olu kɔni k'u sago sɔrɔ wa olu sago kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye sa jaabi kɔni ka bɔ ka se k'a dɔn mɔgɔ min ye so sɔrɔ ni mɔgɔ min ma so sɔrɔ walasa mɔgɔ min kɔni ma so sɔrɔ olu ka wari ka se ka segin u ma. Kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de k'a fɔ sanjiba min nana mɛkalo tile 16 kɔnɔna la n'a kɛra sababu ye jɛgɛsu dɔw kɔni bɔra ba la an b'a yirala k'a fɔ ni jɛgɛsu ninnu kɔni ma kɔlɔlɔ lase mɔgɔ si ma Bamakɔ. Kunnafoni min sera ma o y'a yira k'a fɔ an ka jamana minisiriso min ka baara bɛnnen don kɛnɛya lasabatili ma olu y'a yira k'a fɔ jɛgɛsu minnu kɔni bɛ ka bɔ ba la nin wagati in na k'a ma kɔlɔlɔ lase mɔgɔ ma Bamakɔ fɔlɔ. A yirala k'a fɔ sanji min nana mɛkalo tile 16 kɔnɔna la o de kɛra sababu ye ni jɛgɛsu ninnu kɔni caman bɛ ka bɔ ba la. An bɛ wagati min na i ko bi a yirala k'a fɔ mɔgɔ 143 de kɔni ye nin jɛgɛ ninnu dun fɔlɔ nka jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko foyi ma o maa kofɔlen ninnu kɔni sɔrɔ bana m'u minɛ ko wa mɔgɔ ni ma to a ko la. Kɛnɛya minisiriso kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu bɛ sɛgɛsɛgɛli la nin wagati in na ka se k'a dɔn n'a sɔrɔ sanji dɔrɔn de kɔni ye nin jɛgɛ ninnu ka sali sababu ye walima n'a sɔrɔ kun jɔnjɔn wɛrɛ b'a la ko nka olu kɔni bɛ welewelekan bila jamana kɔnɔden bɛɛ ma ko bɛɛ k'i kɔlɔsi nin jɛgɛ ninnu kɔni dunni na kosɛbɛ ko sabula hali ni a ma kɔlɔlɔ lase mɔgɔ ma fɔlɔ mɔgɔ t'a dɔn tagalen ɲɛfɛ a ko kɔni bɛna kɛ cogo min na ko nka olu kɔni b'u ka sɛgɛsɛgɛliw la halisa. Kunnafoni kuncɛ la an b'a yirala k'a fɔ mɛkalo tile 20 kɔnɔna la cɛ dɔ de kɔni ye a muso bɔnɛ ani na bagadaji kɔnɔna la. Kibaruya minnu sera ma o y'a yira k'a fɔ mɛkalo tile 20 su kɛrɛnkɛrɛnnenya la nɛgɛ kanɲɛ 23 kɔni wagati la cɛ dɔ de kɔni bɔra dugu kɔnɔna la ni ka taa ka so ka muru ta ka muso kɔni kantigɛ ka tila ka muru turu a yɛrɛ kɔnɔ. O de senfɛ sa sigiɲɔgɔnw kɔni ye wele bila lakanalikɛlaw ma n'o ye polisiw ye ani protection civile mɔgɔw olu kɔni ye muso in kɔni su ta ka taa n'a ye Gabriel Ture morgue la cɛ in yɛrɛ u taara n'o ye Gabriel Ture dɔgɔtɔrɔso la sabula ale kɔni ni kuma bɔ a la fɔlɔ. Ɲininkaliw senfɛ a yirala k'a fɔ cɛ in ma nin waleya in yɛrɛ kɔni kɛ dɔwɛrɛ la ko keleya de kɛra nin ko in kɔni sababu ye sabula sigiɲɔgɔnw y'a yira k'a fɔ k'a bɛ wagati jan bɔ cɛ in kun bɛ ka keleya banbali ta ka ɲɛsin muso in ma ko hali cɛ in yɛrɛ somɔgɔw kun bɛ siran muso kɔni ka kuma olu fɛ ayiwa o de kɔni kɛra sababu ye a filɛ ka nin waleya in kɔni kɛ muso in na. An bɛ wagati min na i ko bi cɛ in kɔni dalen bɛ Gabriel Ture dɔgɔtɔrɔso la polisi dɔw kɔni bɛ k'a lakɔlɔsi sabula a yirala k'a fɔ a muso kɔni ka fagali la siga kɛlen don ale de ye fɔlɔ la. Wale in kɔni kɛlen ni bi cɛ an b'a yirala k'a fɔ cɛ in ma se k'i da waga halisa ka se ka kun jɔnjɔn kɔni di mɔgɔw ma kun min na ale kɔni ye nin kɛ a muso la. An balimaw ni kunnafoni nin lasiraw ma ni Sodishop ka dɛmɛ ye aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.